ye marsi kalo tile fɔlɔ sanba fila ani mugan saba renouveau télé lajɛbagaw aw ni ɲantuma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni wagati na ni aw bɛ ka an lajɛ an bɛ aw fo ka aw wale ɲuman dɔn ko dugubila ale ka fisa ni ladawuli ye renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ sigitɔla filɛ aw ye. Soli ka wuli kɛbagaw aw ni ɲantuma aw ni ce aw ni bara aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarayɔrɔ la ka ban ni aw sɔgɔlen nɔ renouveau télé la aw ka foli bɛ yan nɔ mɔgɔ minnu bɛ ka an lajɛ sokɔnɔnaw la an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo minnu fana bɛ siraw la ka taga u ka baarayɔrɔw la n'u bɛ k'an lamɛn radio sanfɛ an bɛ aw fo don o don dan tɛ foli min na k'a daminɛ radio renouveau la ka taga se radio ɲɛlɛnni ma fo ka taa se farankan radio fɛn o fɛn bɛ sɔgɔ an na an bɛ a lamɛnbaga jamakulu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo duguba kɔnɔna fara togoda kɔnɔnaw kan fo ka taa se mali kɔkannaw ma an ka foli bɛ an kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye i n'a fɔ aw b'a kalama ni jɛmukan bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma na nɛgɛ kanɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 15 ye kɛnɛ min kɔnɔna la aw ka kunnafoniya kun fɔlɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma bonya ni karama kɔnɔna la min b'a to dan bɛ se ka kari aw ka kunnasiri la cogoya minnu na ni y'o kɛnɛ dɔ sigilen ye aw ye tuguni ka kɛɲɛ ni bi arabadonya ye o la an bɛ an ka dibila baara kɛbagaw fo labɛnw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan o kama an bɛ ka don kibaruyaw olu kɔnɔna la sisan wa studio bamindaw yɛrɛ kɔnɔna la jama dafalen bɛ yan isa kaba sigi bɛ ka fara umaru koyita kan ani fanta tomota an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la sisan ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila umaru koyita i ni sɔgɔma fanta tomota a bɛ cogo di kɔrɔ basi t'i la ça va alhamdulillah basi foyi tɛ na alhamdulillah a ka kalo an bɛ se k'a fɔ a banna sisan mashallah kalo kun cɛra hɛrɛ ni baden na n'o de fɛ yen Umar san bɛɛ kɔnɔna la kalo kelen min ka surun n'a bɛɛ o février a kow man ca a kuma man ca a nisɔndiya fana tɛmɛ dɛ sabula a ban ka di fɛn min fɛnɛ ka di o tɛmɛ ko Umar basi tɛ Fanta tomota an b'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo ni sanga kɔnɔna na maa bɛ yen nɔ k'u bɛ soli k'u sɔn na walasa a ka se ka kunnafoni sanuman sɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bisimila i n'a fɔ ladala bolo kunnafoni caman b'an bolo ka se k'u bɔ kumasiri la siga tɛ o la Umaru Koyita ka kɛɲɛ ni bi kalo kura tile fɔlɔ ye ni o bɛ marisi kalo kofɔ san 2023 renouveau matin ni ye o kɛnɛ dayɛlɛlen ye o la sɔɔni don kibaru o bɛna dayɛlɛ kibaruya min bɛ o kɔnɔna na aw ni Umaru Koyita bɛ jɛ k'o tila aw ni ɲɔgɔn cɛ Sori Ibrahim Diallo ale bɛ bisimila tan ka segin kibaruyaw kan kɛnɛya kunnafoni o bɛ yan nɔ sɔgɔmada in na ka di bɛɛ lajɛlen ma walasa aw ka se ka faamuyali kɛ bi sɔgɔmada in na kɛnɛya kunnafoni bɛna tali kɛ ɲɛnabana dɔ kan ni a bɛ fɔ o ma ko LCT docteur bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ka faamuyali kɛ Alexi bɛ bisimila a ka tɛmɛ ni a hakilinata ye an ko o ma ko Alexi ma sɔn ka fara kunnafoni di gafew ɲɛfɔla fɔlɔ laseliw kan o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ jɛmukan in kɔnɔna la sɔgɔmada yɛlɛ ko o bɛ yan nɔ bi kɔni ye marisi kalo tile fɔlɔ ye yalima bi don in bɛ tariku jumɛn de ko fɔ o bɛna ɲɛfɔ aw ye sɔɔni dɔrɔn e ma fifa min ale fɛ fɛn bɛ tali kɛ anw ka don fɔli duman na o fɛnɛ bɛ yan nɔ sɔgɔmada in na an ye kumasen min suganti n'an ka baro bɛna tali kɛ o kan Isa Kaba Sidibe ni ale ɲinini caman kɛ o kan o de ye course poursuite ye course poursuite Isa Kaba a bɛ n'o kɔrɔ f'an ye a n'a bɛ tali kɛ waleya min na anw ka bi ma welele o ye ministre Umaru Jara ye ale min kɔni ye wulikajɔ boloda kunu ka se an ka camancɛ marabolo dɔ kɔnɔna la marabolo min ni dugu kofɔlen fɛn bɛ tali kɛ bamaci wale kɛbagaw kɔni ye tiɲɛni caman kɛ ni dugu in kɔnɔna la ni o ye kani bɔnzɔn ye ministre Umaru Jara ale kɔni wulila ka se ni dugu kofɔlen na fɛn bɛ tali kɛ bamagaci wale yɛrɛ la a kɛra alamisa tɛmɛlen kanu bɔnzɔnkaw fɛ yen nɔ o kama anw ni ministre bɛna masala a ka déplacement kan ka wuli ka se kani bɔnzɔn o kɛrɛfɛ fɛn bɛ tali kɛ président ka bataki la o fɛnɛ bɛ dayɛlɛ k'o kɔnɔna kibaruyaw di aw ma bonya ani karama kɔnɔna la ka segin ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn wagati boloda jogo o bɛ anw ka baaraw dayɛlɛ an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruyaw ye ka kɛɲɛ ni bi marisi kalo tile fɔlɔ ye ko yalima bi don bɛ tariku jumɛn de ko fɔ e ma fifa min nun na o ale bɛ ɲɛfɔli kan ye marisi kalo tile fɔlɔ san 2021 kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔsow caman ye baarabila kɛ tile 10 baarabila walasa u ka laɲiniw ka sabati baarabila ninnu kun bɛ o hukumu de kɔnɔna la u ka laɲini dɔw kun ye ka baarakɛminɛ di dɔgɔtɔrɔsow ma walasa maaw ka se ka furakɛ ka ɲɛ ani dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ baara la dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la k'olu ka hakɛw di u ma syndicat national de la santé de l'action sociale et de la promotion de la famille ka fara syndicat des médecins du Mali kan ani syndicat national des travailleurs des hôpitaux
bolo ka fara CHU Gabriel Touré kan Point G hôpital du Mali hôpital dermatologique ani Kati CHU olu bɛɛ lajɛlen de kun sebe ni grève in na min kun bɛna daminɛ marisi kalo tile fɔlɔ san 2021 na ka taa kun cɛ fo marisi kalo tile 13 san 2021 kɔnɔna la o grève ye dadigi caaman kɛ dugudenw na ka tugu bɛɛ bɛ kɛnɛyasow nafa dɔ u ye préavis de grève kɔni déposé kabini février kalo tile 15 san 2021 kɔnɔna la o kɛra ka Moktar Wan to gouvernement ɲɛmaya la ani u ka o préavis de grève kɔnɔ u ka laɲiniw kun ye mun ye u kun kɛlen do k'olu sɛbɛn a kɔnɔna la février kalo tɛmɛnen kɔnɔna la fɛnɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw kun bɛ grève la tuguni CHU Gabriel Touré baarakɛla dɔw a fɔlɔ daminɛna février kalo tile 13 ka taa bila fo février kalo tile 16 la filanan fɛnɛ daminɛna février kalo tile 20 ka taa bila a 24 na nga kɛnɛya tigilamɔgɔw ka grève o grève u bɛ service minimum dɔ bila yen nɔ walasa olu ka se ka baara dɔɔni kɛ ka maaw furakɛ. Faamuyali ko ɲuman o bɛ bidon tariku kan an ka foli bɛ e ma ye Umaru Koyita bɛ na aw bisimila sisan don kibaru kan. Umar ne bɛ kɛnɛ to e bolo kibaruya minnu mana kɛ i bolo kɔrɔ i ka o lase kanubagaw ma. Fanta tumata baasi tɛ an bɛ doni kibaru cogoya ye bakuruba saba min b'an bolo bi o bɛ tali kɛ kalata sɛbɛn baara minnu kɔni k'u bilala se ka k'u yɛlɛma kɔni donna o fɛ an ka olu la an ka wasabulon maaw fɛ o kɔni kɛra ka bɛn kunungo ma an bɛna an da don la k'o walawala ka fara o kan ko bɛnkan sɛbɛn kɔni ko o sɔrɔla min bɛ tali kɛ kanam ani ka taa se lafasali tɔnkulu ma ni olu yɛrɛ kun ye ŋaniya siri k'a fɔ ko kanam baaraw ko olu kɔni na jɔ farmasiw la ani ka taa se fɛn min kɔni ye maa minnu bɛ nɔ ni olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ privéw kɛnyɛrɛ ye maaw tɔgɔ la olu fanfɛla la ko bɛnkan sɛbɛn kɔni sɔrɔla o ko la an bɛna an da don la k'o walawala ka fara o kan min bɛ tali kɛ Cheikh Umar Sissoco la ko fɛn min kɔni ye ale kɔni ko ale jadɔ dilala ale tɔgɔ la burkinakaw fɛ yen nɔ ka kɛ ni FESPA ko ale ta ko 28 o baara okumu kɔnɔna ye ni ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin a ma a ka baara o okumu kɔnɔna na an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen na k'a walawala sisan. Ni sangan kɔnɔ ka segi ka foli kurakura ka ɲɛsin an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma maa bɛ nɔ k'u bɛ soli k'u sɔgɔna walasa ka se ka kunnafoni sanuma sɔrɔ an b'a fɔ ko u bisimila fɛn min kɔni an bɛ donni ni kunnafoni cogoyaw ye fɛn min ye premier ministre Sogɛl Kokala Mayiga ale kɔni taama dɔw kɔni daminɛ taama min kɔni kɛra kunungo yɛrɛ ni k'i kunda duwa ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Qatar ale jamana kɔnɔna na fɛn min kɔni ye gouvernement ale ma ɲɛma ale kɔni kan k'i sen don lajɛ baara la min bɛ lajɛ ta ko durunan ko fɔ min kɔni bɛ labɛn Amérique jamana ani ka taa se Qatar jamana ma ka ɲɛsin jamanaw ma gɛlɛya bɛ jamana minnu da la jamana minnu ni olu ka taaɲɛ fanga man bon kosɛbɛ walasa cogo min na fɛn min ye fɛɛrɛw ye min bɛ se ka dɛmɛ waleyaw ko fɔ ka ɲɛsin olu ma fɛn min kɔni premier ministre Sogɛl Kokala Mayiga ale semina don nin baara ninnu na a sera Qatarkaw yɛrɛ fɛ ka bɛn kunungo fɛn min ye février kalo tile 28 o ma kunnafoni ko nasira la i n'a fɔ an y'a lase aw ma bakuruba la cogo min na min bɛ tali kɛ conseil national de transition olu kɔni ye bolonɔ sigi sariya sɛbɛn kan min kɔni bɛ loi électorale la ale yɛlɛmali baaraw kofɔ i n'a fɔ fangabulon kun y'a ɲɛɲini ka a fɔ cogo min na o baaraw kɔni kɛra ka bɛn kunungo février kalo tile 28 ma o kuma kɔnɔna na fɛn min kɔni yɛlɛma minnu donna ni sɛbɛnfura in kɔnɔna na a bɛ tali kɛ cɛtigɛ 12 ɲɔgɔnna na o cɛtigɛ 12 ninnu na o bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni carte biométrique ye k'ale ta k'ale dɔn i n'a fɔ k'a fɔ ko kalata sɛbɛn kɔni bɛ kɛ ale ani ka fara o kan fɛn bɛ tali kɛ EJ ale ka bolofaraw sigili la ni laɲini kun y'a jira k'a fɔ fɔlɔ sɛbɛnfura fɔlɔ kɔnɔna na ko kalo 6 don u ye dɔ bɔ o la k'a kɛ kalo 3 ɲɔgɔnna ye an ka jɛ an ka lasew lamɛn a kan. Yɛlɛma ye kumaba 4 ɲɔgɔn ye min bɛ ta sariyakolo 12 hakɛ la donc o kumaba 4 fɔlɔ o ye ka carte nationale d'identité biométrique ko o institué c'est-à-dire que o bɛ déjà mais ka charia ka adama malien yamaria u ko carte utiliser ka ta vote fana kɛ n'a ye jananga bila ka ta carte wɛrɛ kɛ ka musaka wɛrɛ bɔ ka carte wɛrɛ kɛ pour que ka ta vote kɛ n'o an y'a laɲini comme o carte in déjà a bɛna carte d'identité nɔrɔ bila a bɛ nina nɔrɔ bila a bɛ carte consulaire nɔrɔ bila diaspora mɔgɔw fɛ an y'a ɲini a ka se ka kɛ carte d'électeur fana ye an ye yɛlɛma filanan min don a la o ye ka n'a y'a jateminɛ charia kalafili charia kono a fɔlen do ko EJ bolofaraw kan ka sigi kalo 6 jani vote don cɛ donc sisan dɔ ka comment ɲɛ b'a la temps bɛ ka waati bɛ ka sama dɔɔni
donc aya ñini sano jananga kalo woro in tuyno amba la sama kana ka ke kalo sabay o kalo sabay amata kun fete a kalo sabay bato hakli sigila eji bisika ka bulu faraw sigi en même temps sans que anga dien kojugu e chronogramme konona la wala yalla donc nafa sabana e militaire ou ka voter par anticipation ou kala fli dimanche folam dimanche mbeke jani kala toga kala fli donche parce que aw yere ay sano sécurisation la kana man ko sisano alla ben itisaka faki ba planifier balga wuli chama bala donc alna fora kika ko militaire bi seka procuration ke di katro atika ta vota non na seka te conditionnel régal procuration di donc ni ere ka wali yake mimbato bureau be taka seka si bureau na garnison kono e ni uni eji ni an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa kalafili an bɛ to ale hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ kulu la ni o bɛ Cooper Mali o ko fɔ olu kɔni ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ kɔni sigi fɛn min kɔni na u bɛ ɲɛfɔli kɛ kalafili baaraw olu koɲɛw bɛ cogo min loi électorale la ale sariyaw kan ani ka taa se bayɛlɛma kura minnu bɛ yen nɔ fo ka taa se waati minnu kɔni dira kalafili ko ma u kɔni ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye o kow kan a baaraw bɛ niveau min na ka ɲɛfɔli kɛ o kan an ka jan ka lasew lamɛn a kan. Donc an nana sɔgɔmada in na ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni radio mɔgɔw ni minnu bɛ sɛbɛnni kɛ ani télé mɔgɔw ye walasa u ka dɔn an ka fɛla ye min ye jamana taabolo minnu bɛ yɛlɛmani minnu bɛ sɛbɛn kuraw la walasa jamana Mali kura ka jɔ an bɛ kuma o kan an bɛ kuma transition chronogramme kan an bɛ kuma carte d'électeur kalafili sɛbɛn bɛ sɔrɔ cogo min na n'a bɛ fɔ o ma carte d'identité biométrique problème b'a la ka taa ka i ka données kuraya gɛlɛya min b'i ka carte na la ka taa o données ka valider walasa i ka se ka dɔn ni carte bɔra nɔgɔ t'a la ni ye e ka données de ni e ka tabiyaw de donc an kumana ninnu de kan donc an kumana olu kan an y'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya an ye gɛlɛya sanni ka na an ye gɛlɛya minnu bɛ carte nako la an y'a recensé donc o gɛlɛyaw an bɛna an da don a la an bɛna an fanga fara an ka jamana mɔgɔw kan an bɛna an fanga fara terrain kan an ye ONG ni baarakɛlaw de an ka se k'an sen dɔ la walasa mɔgɔw mana wuli k'u bɛ t'u ka carte tabiyaw kuraya u ka se ka kɛ ka taa u ka baarayɔrɔ la donc an ka laɲini o de ye. an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye i n'a fɔ bakurubaw la an ye an ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na min bɛ tali kɛ AMO ale kunkanko kibaru la fɛn min kɔni a yirala k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn ko o kɔni sɔrɔla min bɛ tali kɛ lafasali tɔnkulu fɛ ni o bɛ SYNAPO ani ka taa se SYNAFARM olu ni kanamaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ ni bataki sɛbɛn dɔ ye ni u kɔni a kɔnɔna kuma cari ka bɛn kununko tarata don février kalo tile 28 ma ɲɛfɔli kɔni bɛ kɛ k'a yira k'a fɔ ni lafasali tɔnkulu ninnu fɛ ko fɛn min kɔni ye olu tun ye waleya min ta ni o ye k'a fɔ ka AMO ka baaraw jɔ u ka cakɛdaw kɔnɔna na ka se pharmaciens ani ka taa se laboratoire minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ kɛnyɛrɛye maaw tɔgɔ la ko AMO baara jɔlen minnu kɔnɔ ko bɛna kɛ yen nɔ ko o waleyaw bɔra a ma sabula ko fɛn min kɔni ye bɛnkan sɛbɛn ko o sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna na ni lafasali tɔnkulu fila ye ni o bɛ SYNAPO ani ka se SYNAFARM ma olu kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin ministiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsin bɛ kɛnɛya kunkanko ma an ka jamana kɔnɔna na ka sababu kɛ a ye wulikajɔ min kɛ walasa cogo min na bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ ni waleya ninnu o hukumu kɔnɔna na. lafasali tɔnkulu an bɛ to olu ka kunkanko kibaru la halisa kɛnɛya ko ale binankun kan fɛn min kɔni a yirala k'a fɔ ko minisiriso min bɛ yen nɔ kɛnɛya hukumu kɔnɔna na ko ale ka mɔgɔw kɔni bɛ wuli ka jɔ la min kɔni ye maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛmɛ ka baara bila kɛ Gabriel Touré kɔnɔna na ko walasa bɛnkan bɛ se ka kɛ a kow la cogo min hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko a ɲɔgɔnye ninnu kɔni bɛ kɛ dogodogoni na ko fɛn min kɔni waleyaw kɔni o bɛ sen na ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogoyaw ye o baara hukumu kɔnɔna na ko ntɛnɛn don fɛn min kɔni ye lajɛ dɔw kɔni kɛra ni maa ninnu ni fɛn min kɔni ye minisiriso maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛnkan o bɛ se ka sɔrɔ a kow la o hukumu kɔnɔna na fɛn min kɔni minisiriso maa ɲɛmaaw ye ani ka taa se ni maa kofɔlen minnu kɔni ye ɲɔgɔn ye u kɔni kumana o fɛn min kɔni laɲini caman o kɔni dara kɛnɛw kan min kɔni na miiriya bɛ ka kɛ o kow la. o gɛrɛbukɛlu hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ nin baara bila in na olu kɔni kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye a kow la. Bakari M Sidibe ale tun bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɛra kununko an ka cɛ k'a ɲamada fɛ. baara in ka di an ye an bɛ balo baara in de la mais baarakɛminɛn tɛ an bolo dɛ baara in gɛlɛyara an bolo baarakɛla dɔw bɛ Gabriel Touré kɔnɔ a bɛ wele k'a fɔ ko personnel bi appartenant maa minnu n'u ye dɔgɔtɔrɔw ye siga foyi t'u ka dɔgɔtɔrɔya la dɔgɔtɔrɔbaw don dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔw don chef de service don o dɔgɔtɔrɔba ninnu école karamɔgɔw fana don olu ye école karamɔgɔw ye u ni musaka dɔ ka kan école karamɔgɔya musaka u ni musaka dɔ ka kan tuguni parce que u ye dɔgɔtɔrɔ ye mais san 3
dutigiw 10 tigɛlen no ka bɔ dɔw ka sara la kalo kalo min ka jugu a tɛ tigɛ ka bɔ Mali baarakɛla wɛrɛ foyi ka sara la dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ foyi ka sara la ni Gabriel Touré dɔgɔtɔrɔw dɔrɔn tɛ donc baarakɛlaw ka hakɛ an bɛ o de nɔfɛ baarakɛlaw ka hakɛ ka d'u ma baarakɛminɛn ka di baarakɛlaw ma ɲɛdonna baara minnu ni olu b'i kɛ ka mɔgɔw farafara o baaraw ka dabila dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna na sariya ka labato dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ sariya sɔsɔ an ka grève in kun dɔ y'o ye baarakɛminɛn ko an ka grève kun dɔ ye ka an segin an ka hakɛw kɔnɔ an ka grève kun dɔ ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ an sigilen don ka gouvernement ka welewele kɔnɔ kabini an kɔni ye baarabila sɛbɛn in bila an ye tile 3 kɛ ka tile 4 kɛ ka tile 5 kɛ sisan a kɛra baarabila penten kelen yɛrɛ ye kabini an y'a bila maa si ma an wele officiellement u b'an wele sufɛ de u b'u den de k'a don an kan ka na an deli an bi deli sabali o ko tɛ sariya ko ko a y'an wele an ka sigi ka kuma a y'an wele an ka sigi ka kuma ni min bɛ se ka kɛ o ka kɛ bi ni min tɛ se ka kɛ o tiɲɛ k'a fɔ an ɲɛna mais jamanaden ka se ka bɔ degun kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ka se k'u ka baara kɛ u yɛrɛ ka baara min ni o de ka di u ye bi. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye an bɛ taa ɲɛfɔlilakaw fɛ yen nɔ fɛn min kɔni ye ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogoya ye an min sɔrɔ an baarakɛɲɔgɔn studio tamani maaw yɔrɔ a yirala k'a fɔ fɛn min kɔni sifinaka 2 ɲɔgɔnna olu ka kɛlɛ kɔni kɛra sababu ye maa kelen o bɔnɛna a nin na yanfolila mara dɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ kɔni kɛra ka bɛn ntɛnɛn don février kalo tile 27 san 2023 ni a kɛra dugu la ni o bɛ Soluba ale ko fɔ ni a yɛrɛ ye commune dɔ chef lieu ni o bɛ Yalankoro Soluba ale ko fɔ ni ani yanfolila yɛrɛ bɛ taa kilomètre 42 ɲɔgɔnna na a tɛmɛni seereya minnu sɔrɔla nin yɔrɔ kofɔlen na yirala k'a fɔ ko nin maa kofɔlen 2 in kɔni ko kuma de sama-samana u ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna na k'u kɔni wele da ɲɔgɔn ma k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugu kɔfɛ yɔrɔw la walasa cogo min na u bɛ se ka taa o ko u ɲɛnabɔ o hukumu de kɔnɔna na ko kelen kɔni ye muru kɛ ka a tɔ kelen k'o sɔgɔ ni a bɔnɛna a nin na a yɔrɔ kelen yɛrɛ la ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogoyaw ye nin waleya min kɔni kɛra ko fɛn min kɔni maa min kɔni bɔnɛna a nin na ko a si kun bɛ taa san 30 bɔ ɲɔgɔn la min kɔni maa min ye a waleyaw kɛ ka ale bɔnɛ a nin na ko bolo kɔni dara ale ka ni ka di yanfolila ale gendarmerie ma kunnafoni ko nasira la alisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye fɛn min fana ye musolaka 2 ko olu kɔni bɔnɛna u nina dugu la ni o bɛ kunga ale ko fɔ ni a bɛ bura ale yɛrɛ yɛrɛmarakafo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asongokaw fɛ yen nɔ Gawo marabolo kɔnɔna na ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogoyaw ye a yirala k'a fɔ ko ni maa 2 in kɔni bɔnɛna u nina maa dɔw de fɛ siga kɛmɛ minnu na k'a fɔ ko banbagaciw don ni a waleya fana kɛra ka bɛn ntɛnɛn don février kalo tile 27 ale sufɛ yɔrɔw ma ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogoyaw ye a yirala k'a fɔ ko ni maa danna jugu ninnu kɔni kun nana kana maa dɔw cɛ dɔw de ɲini nin yɔrɔ kofɔlen na k'u o fɔlen olu kɔ kuma min na k'u kɔni ye mugu ci ni maa kofɔlen ninnu na ni o bɛ musolaka 2 o ko fɔ kunnafoni sɔrɔ cogoyaw la a yirala k'a fɔ ko kelen yɛrɛ kun bɛ yen nɔ ko o kɔnɔma kun don ko waati min na nin waleya in taara ka a sɛgɛrɛ kunnafoni ko nasira la alisa an bɛ taa mɛnakakaw fɛ yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ ka kɛ ni baara minnu bilala sen kan ni o bɛ mara caman bɔli baaraw ko fɔ ni o sariya sɛbɛn yɛrɛ kɔni tɛmɛna CNT ma olu ɲɛkɔrɔ fɛn min kɔni ye maa dɔw marabolo kɔnɔna na mɛnakakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Tindermɛn na Ilama 1 na olu kɔni ye taama dɔ kɔni labɛn taama min kɔni na ni u ye u ka dusumankasa yira ka sababu kɛ a baaraw kɔni kɛra cogo min na ko olu kɔni ma jɛn ni a ye ni fɛn min kɔni bɛ tali kɛ nin taamakɛla ninnu na u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye olu ka laɲini fanbaw ko olu ma taa mara caman bɔli o baara hukumu kɔnɔna na an ka jɛ an ka lasew lamɛn a kan marabolo daminɛw yɛrɛ la ni mɛnaka yɛrɛ marabolo sigira ni kafo 4 ye ni o bɛ tali kɛ mɛnaka yɛrɛ la Anderbukan Inekara ani ka se Tindermɛn ma kafo kura 2 o kɔni farala kan ka fara mara caman bɔli baara minnu kɔni kɛra an ka jamana ɲɛmaw fɛ olu dɔw bɛ tali kɛ Ilama 1 na ani ka taa se Anuza Green ma ni ale yɛrɛ ni Anderbukan bɛ kilomètre 30 ɲɔgɔnna bɔ ka taa kɔran fan fɛ ka tɛmɛ ni maa minnu bɔra k'u ka nisɔngoya yira ka tɛmɛ ni olu ka kuma lasela ka kuma ye a yira k'a fɔ ko ni mara caman bɔli min kɔni bɔra ko o kɔni ma olu ka hakililaw labato sabula ko olu miiriya tɛ a baaraw kɛra cogo min na ka tɛmɛ ni maa minnu bɔra k'u ka nisɔngoya yira o maaw la fɛn min kɔni bɛ tali kɛ marabolo ɲɛmaa maa dɔw olu kun bɛ a la olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka hakililaw taara kumakan min kɔni lasera taama ninnu olu sen fɛ ni taama wale in sen fɛ fɛn min kɔni bɛ yen nɔ ni o bɛ maaw hakilila lasɔmi kosɛbɛ a jirala k'a fɔ Mali drapeau o kɔni kun bɛ nin taamakɛla ninnu bolo walasa ka se k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni jɛlen don ni Mali ka kelenya ye wa maliden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan olu hakilila de ye o ye fɛn bɛɛ tali kɛ jamana ka ciden minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na olu kɔni hakilila sigi kuma fɔ sabula u y'a yira k'a fɔ ko laɲini minnu kɔni kɛra ko u n'u jija ni ka o se a kan ka se yɔrɔ minnu na
kunnafoni ko nasira la bakurubaw la an ye lase aw ma fɛn min kɔni ye Sheikh Umar Sisoko ale kɔni monument o gilala burkinakaw fɛ yen nɔ ka gɛn ni fest pako ale ta ko 28 ɲɛnajɔ okumu kɔnɔna ye fɛn min kɔni ye ni catiribɔla ni a dɔnnen don kosɛbɛ catiribɔ ale okumu kɔnɔna na Sheikh Umar Sisoko ale kɔni ja kɔni sigira burkinakaw fɛ yen nɔ ka kɛɲɛ ni burkina marabaw olu ka laɲini ye ni fɛn min kɔni ye ni maa kofɔlen ye anw ka jamana jamanaden dɔ ye ale kɔni ja baaraw kɔni o sigira ka kɛ ni fɛn min kunnafoni sɔrɔ cogo ni baara min yɛrɛ kɛra kunungo Sheikh Umar Sisoko a yirala k'a fɔ ko ale kɔni ye jɔnjɔnw ta jɔnjɔn min ni o bɛ étalon de Yenega ale ko fɔ ni a tako fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛra san 1995 tɔni 5 waatiw la ka tɛmɛ ni a ka ja dɔ ye ni o bɛ tali kɛ Gimba ale Tirana ani ka fara filanan kan ni o kɛra san 1998 ni o kɛra jeunesse ale okumu kɔnɔna na o okumu de la sa fɛn min kɔni ye Burkina jamana ɲɛmaw olu kɔni ye ale ka tasi bila kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin Sheikh Umar ma ka kɛ ni a ka ja ni a ka monument dɔ sigilen Burkinakaw fɛ yen nɔ walasa ka tasi bila kɛ a ma. N bɛ dansigi donkibaru ale la burkinakaw fɛ yen nɔ an kanuba fɛn fɛn bɛ yen nɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma donkibaru ale tago fɔlɔ a bɛ datugu yan yɔrɔ la Fanta Tumata oui donkibaru bɛ datugu yan Umar Koita an b'i fo i ka timinandiya la ka bɔ Burkina Faso an bɛ an sensɛn ka na an ka kumaso kɔnɔna la yan nɔ Sori Ibrahim Diallo ale fana bɛ taga ni an ye sirabaw sanfɛla la nin wagati na ka se k'a dɔn an ka siraw bɛ lahalaya min na sɔgɔmada in na ani tan ni ka segin yɛrɛ bɛ okumu min kɔnɔna la Fuseni Dawu ale bolo bɛ nɛgɛw karafe la sɔɔni ani Sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ